Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بديت في شرفلا لجباو أما فوق أولي من دوا كنيما دلا كدلا فعلك هنا ككشنا كبركة لك وجدينا وكلنا بلا جلنكا مولود كلو على منا جوكابا الإسلامي كلنا بلا جلنبا كان نسوجا ناكا نيار ليرا على كربك بانين كولا كرنغراني على جميع أنصار دين تونكونو ولوتي توتوكي ولا بيواجلو كنا كونو أما مولود كنا منكا وسجرا كوديفوار جمانكا دغولامي نبي ويلي كو سان بيدرو basa sandara marala jamiyatu ansardin tonde munumbe la dala kola rabiul awali no ye domba kalo ya atletan flashu uba nyina maya kusebe nim bagan chama kantigaliye mishube wala fogata se saga fene chama ma ka fantan fala wala dumuni ka miskina wala dumuni ka balo ni dementa ka di de sebagato ma ko ala kiraba bangina ubi soroka na wajulu kene belebele sigi San Pedro era kono karamogolakaw be bilasirali kɛ kɛnɛ min kan alakira ba jogow la alakira nana ni fɛn min ye a balola fɛn min kan walasa alisilamɛw be se k'o kɛ u ka ɲɛmadali fɛn ye cogo min fɛn min bɔra San Pedro san 2017 mawuludu su fɔlɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'a seereya ɲɔgɔn fɛ. ale fɔlɔ ka se tigɛ ala fo ala ni an balo saro ka ɲinan sɔrɔ an b'a fɔ ka barikata n'an bɔra yen an be San Pedro jama cɛ ni muso fo ka bɔ karitiw la ka bɔ duguw la dugudenw la ka na an ka kɛnɛba sɛgɛrɛ ka na an ka sigiba la an bolo an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an be succession ta ani 7 San Pedro kɔnɔ y'a di a n'a a lamini dugumisɛnw la an be kuma ni président ta ani 7 ka dala ne o y'an ci bɛɛ la fitini k'an bɛ kuma n'o dala ne ka jama fo o la an b'an sinsin an ka ɲɛmɔgɔw ka kuma kan n'o ye succession ta ni 7 président ye an ka ɲɛmɔgɔ fo min ye solution ye n'o ko jama k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn an bɔra an bɛ sigi min na o le ma o tile 2017 an kuntigi kira Muhamadu kisi ni ba a ka bange nisɔndiya yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na o la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔso fo o foni kɔfɛ n'an bɛ succession ta ani 7 n'an b'an bɛɛ lajɛlen fo o foni kɔfɛ an ka dunanbaw an b'o fo k'o waleɲuman dɔn u natɔla degun ma o sɔrɔ o senkɔrɔ ka na o sɔrɔ n'an bɔra yen an b'a ɲini se tigɛ ala ko fɛ san caman bɛ ala ko bolo si ani kɛnɛya nafa la ala k'a di ani ale ma n'an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔ fo min kɛra sababu ɲuman ye ka nin taga sira sanuman yira anw na n'o ye an karamɔgɔ Seydi Cherifla Usman Madani Haidara kabini a faso la n'o ye Maliba ye sigi ni an b'a ɲini se tigɛ ala ko fɛ ala k'a tugu an karamɔgɔ ta la an b'a sigi ala k'an kɛ an karamɔgɔ hakɛta ka sigi ye ala k'a sankɔrɔta di an ma yanni lahara ala k'a la ɲɛ an bolo yan ala k'a dɛmɛ an bɛ cantigiw ye ala k'anw la ba ɲa ale bɛ kuma ka sɔli ala la. ale kɔni ye ala fɛ ka bɔ setan tɔɔrɔ ma setan min kɛra fɛn ka diɲɛ na an b'an sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye ala min sɔnna bi su na an bɛɛ kɛnɛma ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan an b'o ala fo k'o waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ hinɛ ni kisi ɲini ala fɛ k'o didi an kuntigi Muhamadu kan a n'a ka sahaba ɲuman a n'anw minnu tugula la fo ka taa se lahara bɔrɔdon ma an b'a yira jama la ko an nisɔn ka di bi kɛnɛ de kan an bɛ fɔlɔ k'an ka organisateurs fo olu ninnu depuis sɔgɔma o bɛ baara la nin kɛnɛ de kan an b'o fo ala k'o sara ko ɲuman na n'an bɔra yen an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛɛ lajɛlen sara ko ɲuman na an natɔla tɔgɔ min b'a sɔrɔ an ɲuman segin ka se a ka so an b'a fɔ jama ɲɛna ko an nisɔn ka di bi su
na sabula an bɛ kira bangeli nisɔndiya kɛnɛ de kan kira min kɛra hɛrɛ ye jama bɛɛ lajɛlen ma kira min kɛra hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a bangeli la mɛ kɛrɛnkɛrɛnyala a muso an b'a fɔ kira nali kɛra sababu ye musow ma a kɛra sababu ɲuman ye musow ma cogo di valeur tun tɛ musow la dugukolo kɔ ka kɔn kira nali ɲɛ mɛ kira nali kɔfɛ kira de y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko mɔgɔba ko muso dɔ de y'a bange ko muso fitinin tɛ yen dɛ ko ni muso min y'a yɛrɛ dɔgɔya ko valeur bɛ muso la muso ye bonyafɛn de ye muso ye ɲɛtɔfɛn de ye muso ye valeurmafɛn de ye muso ye karamafɛn de ye kira nali de kɔsɔn an y'o dɔn o valeur dira anw musow ma k'a sababu kɛ kira bangeli ye donc n'a fɔra ko kira ka bangeli sera anw bɛ nisɔndiya fo nisɔndiya dan fo an seko dama yira la an tɛ bɔ kuma na n'an m'an ka tɔnkɛ sisanfan fo kabini yan fo bamakɔ ale min kɛra sababu ye an ye nin kɛnɛ nin sigi sabula mawuludi tun bɛ kɛ mɛ k'a fɔ karamɔgɔ nali ye mawuludi tun bɛ kɛ mɛ mawuludi tun développé tɛ mɛ bi diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ bɛ mawuludi kɛ k'a sababu kɛ nin cɛba in ye ale de nana ka na mawuludi valeur yira k'a dɛmɛw kɛ k'a dépense kɛ bi bɛɛ sɔnna ma bɛɛ bɛ mawuludi kɛ an b'a fo yɛrɛ na n'an ma fili a fana ka kɛnɛ sigili ye bamakɔ an b'a fɔ kɛnɛ sigila hɛrɛ la ala k'a kun cɛ hɛrɛ la a ta a n'an ta ala k'a ni jama fa nin n'a ɲɔgɔnna caman b'ala bolo ala k'o bila an si kɔnɔ ala ka labanko ɲumanw d'a ma an b'a fɔ jama ma ko asalamualeykum warahmatulahi taala an ka délégation minnu fo minnu bɔra ka kuma an ka délégation minnu bɛ tɔgɔ la sɔn kan ani kɔnɔntɔn tɔgɔ la n'an bɔra an ka président yɛrɛ ko in bɛ yan ko ka foli sama bɛɛ ma an ka président kulubali bɛ yan ko ka foli sama aw ma Fadil Touré ale bi an karamɔgɔ yɔrɔ sécurité garantie an b'a fɔ k'a bɛ yan ko Bamani Dunga la n'an bɔra o foli kɔnɔ an b'an karamɔgɔw fo n'i y'a mɛn ko bɛn bɛ yen i bɔ karamɔgɔw la n'i y'a mɛn ko sigi jara karamɔgɔw bɛ yen an karamɔgɔw fo o waleɲuman dɔn nin waati na caman bɔlen don a ka ɲɛjuguw la an karamɔgɔba fɛn min b'an bolo an bɛ olu yɛrɛ fo aw ma sigi dɔ la n'an bɔra yen an bɛ bɔ kuma la ni min ye o de ye an bɛ jɛkɛrɛ fo ala ka dugukolo kan cɛ min ɲɔgɔnna tɛ yen an bɛ jɛkɛrɛ fo ala ka dugukolo kan cɛ min n'i ko i b'a fɔ ale ɲɛna k'a kɛ ɲɛ dɔrɔn i ka sin k'i ɲɛsin ale ma fɛn tɛ an ni mɔgɔ cɛ ko fɛn ma don ale ni mɔgɔ cɛ an b'an karamɔgɔ fo ale min kɛra anw ka seku ye ko lebu ma y'a la an b'a fo ala ka anw bɛɛ kisi lebu ma n'o ye pasita ka furakɛ sisan sɛbɛnbɛla kɔnɔ n'i t'a dɔn min mɛn a la sigi tɔ min mɛn a la ayi n'i bɛ fɛ ka mankutu fɔ a la n'i ko cogo dafalen n'i ko ŋaniya ɲuman a b'a la n'i ko dancogo yɛrɛ la janya na kɛcogo la a dafalen n'a bɛ jamakulu cɛ ma i tɛ ɲininkali kɛ ko jɔn de kan an bɛ bɔ kuma la k'a fɔ jama ɲɛna an ka jɛ ka nin dakuruya saba min fɔ an karamɔgɔ la a Sheikh Cherif Usman Madani a Sheikh Cherif Usman Madani a Sheikh Cherif Usman Madani amadu n'anbɔra yen ni mawuludi labɛn min bɛ an bɔ a la ni ala sɔnna ma an bɛna kuma kitabu min kɔnɔ Muhammadu Rasulullahi don o kitabu in ala ye an karamɔgɔba dɔ kɛ an garijɛgɛ ye n'o ye Ustaz Abubakar Hasan ye ni ala sɔnna ale y'i bɔ a ka bonya na a bɛna an dɛmɛ o kolo tali la mais n'an ka don baara kɔnɔ ko bɛɛ n'a sababu don sigiyɔrɔ min ni anw sigira la i k'a dɔn an sigira dɔ de kɛrɛfɛ walima an bɛ dɔ de nɔ na n'o ye an karamɔgɔ Ustaz Abubakar Kunate an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa a ma ala ka ko to k'a ye a n'a furumuso minnu kɛra ani silamɛsu bɛɛ ani ikilasi cɛ tan ni kelen kɛ ala ka hinɛ su bɛɛ lajɛlen ma o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ
ale yana ka fatu ay dama ingal famina wa yakramo ustaz Muhammad Kuneri ama fo ka barka ka woni mondo tani ala fa ya rabbi ala sabali min ma ala ko no ande ambe ama ni se jala fa ka doni nan ta ala ka barka du la o foro ko fe ama le do ambuye ni buye chamonye ko me awa kala ma tobla buru bala ju bala ay wa fuka se musu bala ya mana fa ya rabbi besra bi ala bulu ala ka besra herla ama bulu ma tanju fara ya ta kan gala kana sisa gare ku koni na ne bulu ma fa kono foka ni do ke kama bai e ga do se o ismauli sona ma yana nani da su ko na samu shi limba karaoke ko karaoke na kaga akan da so kai na amna ka gare ami anga bulu ma tanju fo ala ka ni do ra kana ala ka ni do ra kana ala ka ni do ra kana ya rabbi amali ala ka ala ka ko di anuma ala kana anu labla fi ala kana anu mol kira bunya ka mo sallallahu alaihi wasallam amramo ama ko be to kasi ajoro ma bisa pere kota sababu ko kana de gama kana fa gama kana digama kana to gama me kana de na ko akora ni nyo ma bishina kana siga kene sigia ka wajulu sigia ya kana ni kombe ala osma wi akramo ashek siru samadan amafu ka parkada ka woni mondo abe furi sele ka nyeshi afama ala ka dine ana ka pishi ala ko nyeshi uma ama ne se ala fa ba ala ka ma amru ka mo ni ma ga ala bulu ala ko dana amra mo dudu wore na pangile ni me kana ala ka kana ni me ti kana ala ka ku do kuna ni bu ni ako amra mo na more ami subala ishi ni mo boyara we don't need the father mais c'est là pour papa ami ala ta ala salata amun islami takla ka amun barakara islami takla ka islami ni mo do mo islami ifa islami ko islami de te pafi awra sala salamu la baduma ko salamu alaikum ko de ko kishi be awma le salamu kishi ale mɔgɔde ma mɔgɔ min ye kuruko ala ye a bɛ mɔgɔde ma mɔgɔ min ye fɛn kɛ ala ye a bɛ mɔgɔde ma mɔgɔ min sabalila mɛ n'i ko jinɛyakɛla ma ko salamu alaikum ala ka kisi de jinɛyakɛla n'i ko so ma ko salamu alaikum ala ka kisi de so ma n'i ko dulamina ma ko salamu alaikum ala ka kisi de o kan tɛnɛ ma faamuya o kɔrɔ bɛ salamu alaikum a bɛ fɔ mɔgɔ de ma ala ka kisi bɛ mɔgɔ min kan mɛ mɔgɔ min kɛra sababu ye ka silamɛw fara hali n'i ma salamu bila ye sabu ala ka kisi t'o tigi ma tɛnɛ ma faamu ala ka kisi t'o ma dɛ a tɛ sɔn ma a tɛ jinɛkɛla ma a tɛ namaratɔ ma o kɔrɔ n'i ye salamu la ɲɔgɔn na ani dɔnni de ka kan ani dɔnni man kan. sabu ni y'an misirikaw lajɛ ala kira alayhi salatu wa salam min n'an b'a bangeli kɛnɛ kan ni ala subhanahu wa ta'ala ko kɔrɔma kɔnɔ k'ale ala ti baara kɛ furu t'a bolo magasin t'a bolo mɛ baara kɛlen min ala b'a n'a ka mɛlɛkɛw jɛnnen don k'o baara kɛ o de ye ka soli kɛ ala ka kira إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أنا كما يقول جناك الصلي كيراك وأن كيراك هو بفور منا الله تعالى بقول كيراك بيجو أفعال جو سبتير جو كاي وقال في الجن ما عليه كاي يقولورا ونيجي سبتلا يقولورا دو نو يقولورا مبوي o kan ka kontaan ni o ka kuma ye jumɛn
an fɛ anw ka alabato sow la salamu alaikum ma foyi ka bila yen o kuma i b'a dɔn ko ala ka kisi tɛ sɔrɔ o la salamu alaikum a ma foyi ka bila o kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ ka taa seli a dira kira de ma ka na n'a ye an bɛ so a dira kira de ma o kuma o kira kira ka bangeli la ni o nali ye nafa ye ɲɛnamaya la anw ka misiw hali ni bɔtu ma don la n'u lankolon tora sabu anw b'a dɔn ala ka so don ala kɛra mamadu bonya kama fɛn ti tila kɔnɔ ɛrɛ b'a faamu mɛ n'i y'a lajɛ anw ka misiw kɔnɔ cɛnni de diɲɛ fan si suyɛnni tɛ yɔrɔ si binkani tɛ yɔrɔ si turampɛ tɛ yɔrɔ si nkalon tɛ yɔrɔ si fɔ misiri o tuma ala ka kisi di nkalontigɛla kan ala ko ne ala ka danga bɛ nkalon tigɛbaga kan mɛ ale bɛ misiri kɔnɔ ala ko ne ala ka danga bɛ namaratɔ kan mɛ a bɛ misiri kɔnɔ ala ko ne ala ka danga bɛ jɛnɛyakɛla kan a bɛ misiri kɔnɔ ala ko ne ala ka danga bɛ suru kan a bɛ misiri kɔnɔ ala ko ne ala ka danga bɛ janfatɔ kan mɛ a bɛ misiri kɔnɔ tɛnɛma faamu ɔ ala ka kisi di olu mɔgɔ kɔrɔ ko olu bɛ min na o ye ka den tereke dugukolo la o ye fu de ye sabu ala kɛra ale salatu wa salam a kumana o kan ka ban a ko ale ka ntɛnɛn kɔfɛ foyi tɛ ka seli la bilen k'a tɛmɛ ka an ka seli ma ani kibiri minɛ k'a banna o kuma n'i y'a lajɛ misiw fan fɛ o de la sisan olu ni kisi ti ɲɔgɔn fɛ o tuma bi ala ka kisi bɛ mɔgɔ de kan ala y'a fɔ a ka kira muhammadu ma sallallahu alaihi wa sallama kisi ni nɛmɛ bɛ amadu ma a ko muhammadu a fɔ mɔgɔw ɲɛna jɔn ni a man don ko a f'u ye ka nin dabila minnu sɔnna k'o dabila a f'u ye ka nin kɛ minnu sɔnna k'o kɛ ala ka kisi a n'a ka nɛmɛ a n'a ka hinɛ o b'olu de ye tɛrɛma faamu donc yarabi a b'a ɲini se tigɛ ala taala fɛ yarabi ala k'o se an bɛɛ lajɛlen ma wala maliw ninnu ɲɔgɔndama minnu fɔlen filɛ filɛ ala ka kisi d'u ma dɛ nka n'i ye salamu bila fo k'a woloma fo k'a fɔ mɔgɔw ye salamu kisi min b'a la a bɛ maa min sɔrɔ n'a tɛ min sɔrɔ yarabi k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ ala m'o kɛra sabu ala sɔnna wa taala y'a fɔ a ka kɛ mamadu ma sallallahu alaihi wa sallama a ko mamadu mandenw de ye jamakulu ye jamakulu minnu bɛ n'u ka fisa jamakulu dɔw ye o bana n'o ka fisa jamakulu dɔw ye i b'a sɔrɔ ma jogo de bolo ni jogo bɔra la kaban n'a tora cɛɲa ma nkalon don dɔ bɛ yen o ko cɛ ka ɲi i ye olu kun ka bon i ye dɔw bɛ yen fɛn kun bɛ ka tɛmɛ i kan mɛ ala ko mamadu mandenw ko aw bɛ mandenw ka fara hɛrɛma ye aw de ka fisa mandenw n'u ka bɛɛ lajɛlen ye mandenw n'u fɔli ma se i k'a k'i janto i yɛrɛ la ka n'a to seli dɔrɔn ma dɛ la a ɲɛɲini kɛlɛ tɛ kun tɛ seli dɔrɔn ye o n'a jigin kun ka seli dɔrɔn ye ala kun bɛ kuma seli kan a kuma dɔ bɛ to yen mɛ n'i y'a ye ala kumana a ma kuma seli dɔrɔn kan a kumana jogo de kan a ye tanuni fɛn o fɛn di ahamadu ma a bɛɛ kɛra jogo o kuma n'o bɛɛ kɛra jogo kan mamadu mandenw a y'a jogo ɲɛ a y'a jogo ɲɛ an tɛna wajulu la ko wajulu ka di la an bɛna wajulu la n'a fɔra an bɛna mun ta ka baara kɛ n'a ye mun man di ala ye mun man di ala ye minnu fɔra de ni mago bɛ ala ka kisi la bɔ o la o si man di ala ye ɔ ni mago bɛ ala ka kisi la k'o la i ka sa o la i k'a dɔn ni sara i bɛ sa kunnagoya de fana o la yarabi ala ka na ne ni aw kunnagoya o la ni ala sɔnna an ye min labɛn n'an y'o di an karamɔgɔ ma a bɛna sira d'a ma a bɛna tɛmɛ ni an ye dɔɔnin yanni waati kunkurunnin tɛ yarabi ala ka an bɛɛ sababa ma ya. Maliw a k'an bɛ tanga ɲini se tɛ ala fɛ ka bɔ sɛtana tɔɔrɔ ma sɛtana man ɲi ala ko suratul Yasin la a ko sɛtana ye a jugu de ye a kana tulon kɛ sɛtana la sɛtana man ɲi mɔgɔ min ye ala bato ka sɔn ala la ka kɛ ala ni ye ka tila kana kɛ ala jugu ye o de ye sɛtana ye mɛ maliw sɛtana ma ala sɔsɔ siɲɛ fila
Shaitana ye ala sɔsɔ siɲɛ kelen mais shaitana ka ala sɔsɔ siɲɛ kelen silamɛw sigira yɔrɔ o yɔrɔ k'olu bɛna mɔgɔmako dɔ kɛ f'u k'a fɔ ko a'udhu billahi minash shaitani rajim ko ala an kisi ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma k'a sɔrɔ ma i b'a sɔrɔ ma an bɛna k'o min fɔ shaitana ta ye siɲɛ kelen balimakɛ e ta ye siɲɛ joli balimamuso e ta ye siɲɛ joli cɛkɔrɔba e ta ye siɲɛ joli musokɔrɔba e ta ye siɲɛ joli ayiwa ne yɛrɛ ka ne boli e ta ye siɲɛ joli ala bana shaitana la k'a kunnagoya siɲɛ kelen ko mun kama sabu ala ko ko u k'u suuli adama ye a banna o dɔrɔn kama ala y'a kunnagoya e dun ko mɔgɔ bonya k'o ti bɛn e kunna ka di e dun ko mɔgɔ bonya ti bɛn dɛ bangebaa bonya fa bonya ti bɛn ba bonya tɛ bɛn o tuma fɛ i fa ni ba olu y'i wolo k'i bo tɛ e n'o kɛla kategori ye ala ka dana bɛ e fana ka kun mana n'o fɔra ko ko bɛɛ lajɛlen ka kan e fa ka fisa n'i ye hali a senboli ka fisa i ye wa i ba bi ci sabu i ka ɲɛnamaya bɔra olu de la olu bo cɛ k'i ɲɛnɛ cɛ k'i ko faniŋɔrɔ ko k'i ɲɛnɛ faniŋɔrɔ ko i n'olu se a kɛ i n'olu ma kan bari a ma kɔ i n'olu ma kan shaitanaya n'a donna adamaden na ale hakili ka nin bɛɛ ka kan ala ko ne ala ye ma kɛnɛw la dɔ ka bɔ dɔ ye n ka ɲɛnɛmaya dɔ ka bɔ dɔ ye ala yɛrɛ ko ten ne n'o kun ala kumana fɔ k'e yɛrɛ n'u ka kan kɛ ala kun tɛ dɔ fɔ a mɔgɔw ma kan dɛ mɛ ni shaitanaya donna mɔgɔ o mɔgɔ la n'i y'a kan i bɛ bɔ a kɔ quoi n'i ma bɔ a kɔ fiyewu i ka ɲɛnamaya bi tiɲɛ o tuma k'an bɛ taga ɲini ala fɛ k'an ci a bɔ shaitana tɔɔrɔ ma ala k'o k'an ye o tuma o b'a jira e ni ne la sun ni seli min an b'a la n'an ka sun an b'a la ka sikaseli min an b'a la kana da o la fɔlɔ ma kana da o la fɔlɔ dɛ sabu adamaden yɛrɛ a dɔ i bɛ ala ka donya kɔnɔ fo ka t'i sa k'i don kaburu la fo ka t'i bɔ lahara dɔ gili kan n'i taara sɔrɔ i bɛ alijinɛ kɔnɔ kuma min i b'a fɔ ko i ye ala ka hinɛ sɔrɔ sini shaitana nana don e la sa ka don ni hakili cɛ u ye nafolo ta ka don mɔgɔw n'u denw n'u bangebaaw n'u hakili cɛ k'a bɛɛ kɛ dangaden ye ko n'i ba k'i ma k'a ti sɔn dɔrɔn k'i b'a to yen k'i bɛ tɛmɛ ne yɛrɛ ye n'i fa ko k'a ti se i b'a to a bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ ye tiɲɛ de don mɛ kana ɲinɛ k'i bɛ ka seli min kɛ dɛ ne ba ni fa kun y'i bila diɲɛ ne kun t'o kɛ kana ɲinɛ k'i bɛ ka jalamugu min seri kunkolo la kana ɲinɛ ko o kuruni min b'i kɔfɛ n'i ɲɛ kan bɛ o la k'o sababu y'i ba n'i fa ye n'i y'olu to kɔngɔ la o dusu kasilen e bɛ taa ala bato a tɛ bɔ dugukolo la sibiri kelen fiyewu o de y'a kɛ diɲɛ tiɲɛna mɛ diɲɛ b'a da dugu kɔrɔ la a ma yɛlɛma mɛ diɲɛ denw de tiɲɛna n'i ye kabilendenw lajɛ o barika banna k'u foroko jɔlen don n'i ye musodenw lajɛ o barika banna k'u foroko jɔlen don o foroko jɔlen gansan tɛ se ka foyi ɲɛ u yɛrɛ fo ba ni fa ka taa salati sɛnɛ k'o feere ka na suman san k'olu balo nin ye masiba da ye shaitana sera olu kɔrɔ ale b'a ye dɔrɔn n'ale ye 200 walima 400 sɔrɔ bi o yɛrɛ ɲama ko gere la dɔnni o sɔrɔlen n'a ma taa sɛni dɔ ɲini ka dangaden dɔ fara yɛrɛ kan o ka jɛ k'o dun ka sɔrɔ ka nin dukɔnɔ dumuni lajɛ k'o man di ka tigɛ ka taa kɛnɛ ma shaitana donna ale la a kɛra shaitana kɔrɔba ye n'i ye diinɛ shaitana kɛ a bɛ taa mɛ ale sigilen bɛ k'i kɔnɔ n'i bɛ kuma ko qu'est-ce qu'il dit même il dit quoi tellement bon balimakɛ segin ka baara kɛ k'i baw balo n'i bɛ ka baara kɛ k'i ba ni fa balo ala kɛra tila min kama min olu f'i ye dɛ sinon n'i tora nin na ka sa i bɛ sa kunnagoya kɔnɔ
يا ربي على غير كراي شيطان على كان شاطر نعم بسم الله الرحمن الرحيم أقام سنين على طول بركاي على من يدمر نو على بالابا بيبي تورا بيبي تورا نيانا ودي مي فالي بي فاكا بيكون كيلكرو تيكو بلا كيشلا كالكوكي akungolo yi ima ke misie sawa bi bangoroni ona ka tanoto nia tanoto yi ibe ala ka ka te dugukolo yi ka sɔrɔ hala ka bo fa bɛɛ ta lɔ ka be sɛtana dungojugu ala a b'i ba k'i ɲɔgɔn diɲɛ kuru yɛrɛ ma ɲɛ su ye kuma tɛ e yɛrɛ na nalomaya ma e kun tɛ fɛn min bɛ n'a fɔra tuma min na k'a b'a fɔ ko bisimilahi a mana kɛ jɛ i b'a dɔn ala bɛ yen dɛ kana dɔn i kana ala ko ma a ma sini ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ ala min y'a daminɛ n'a b'a ban ala de ye ko daminɛ wa a bɛ ko ban dutigi ta ye nkalon ye kɔrɔtigi ta ye nkalon ye kolotigi ta ye nkalon ye kɔmɔtigi ta ye nkalon ye ɲɛkurutigi ta ye nkalon ye ɲɛkɔndɔrɔtigi ta ye nkalon ye ɲɛkunkolotigi ta ye nkalon ye n ko ala tɛ tiɲɛ ye bisimilahi bilezi la yadurru ma ismuhu shay'an fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim Allah baba ne kuma ti se ka fuyi nye ala de baba ala de b'a dawa ala de b'a nye wallahi ni kuma ti sa to ni ali ala bura makari be dila ni mɔgɔ ma di kan kɔnɔ la a bɛ sa min kɔnɔ la o y'a sɔrɔ kɔnɔ dalen don n ko kɔnɔ ni bi sa ka min wɛrɛ ka ko nɔrɔ dalen don ka tuma don ale ka ko nɔrɔ dalen don biɲɛkuru ni bi sa ka ko ka biɲɛkuru dalen don n ko nkalon don imam ali kone bado San Pedro Décembre Qurani wasi rahma elma wanga ngalo bele ani ya demelo ala baba amazi lo ala to barka mai jelle tikino la ala hina karngare le tikino ana zu kwate ka kene de ka zu ro ma zu makana zu ezi zu fadi amo ka kene de ka ali ala bange to kana siga la de ta ko bange de ko kuma tu ka kuma ko la fura wani tu ka ta so la fura ta ba mo jira de kana je samya ka ko ka lo bo ala amma sai ala ko barka ma ala mi ya damne na baba ali je ne me ala ka do boli tigi bo do hali ni mama fo ai abi fi mi ne ka bla su fara ke ka o ta ka boli tayo abi komi ndo ti boli tay terima ako boli ma nye dama ako boli ma tiofa dama ako boli ma silva dama abi minda ko ba la no mi ma ko ai boli ka ko ta ko boli mu dama aya ni la na ke ka boli ni boli du ko dama ngalo du boli ba fendama terima amali ni seti ala ko sala ka her kanai نعم اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم أقول قسم بالله نصلي على كتياك أنصلي آمنات بيكا أنصلي عبد الله بيكا أنصلي حسان الحسين ومكيكا أنصلي أنصلي كلثوم فا أنصلي إبراهيم فاكا أنصلي فاطمة فاكا أنصلي كم نانيونتنا نبي وأنيومنا وأنيومنا خاتم النبيين وإمام المرسلين على كرام نيومنا أنيومنا دنينا دنتورا كريالا نبي نمانيلا أوبانا أنيومنا بينه أبي سوري أكا أناكا سمو أناكا سمو أني صحابو
فكان تابلا إلى يوم الدين فجي ويسا ما نمو يا ربي على ما أغفر له أولوكا مروا لكنا فاي على كنا سان نغتلا سانو أرغو مامرو نا على كنا كأو سنياكا سمو سنياكا نوبولا وام على كنا نغتلا كتو مامرو مفك على كنا نغتلا كتو مامرو مفك سانو فمي ناسانو على بسانو ما بفك كتو سانو ما akafoko mosoma ala kakirala silamaya kono kakira tamlu silamaya kono kakira pangeli shunyamaya silamaya kono wallahi abbe ma sanmo yi billahi ala sama no wadi kasana ma no wadi tukura kalma fam ya rabbi amani ala fa ala kahine ala kakira sumo ala ya fokuri sabo no ko sara silamaya dine ila sedi siraka ala ka kotumi fo ana se andoro mi labbi ya rabbi amali ni sedi ala ta nafa ala ka mbel mako dani akramo ashek Cherifla usman madan haydra Cherifla kira bona zami ya rabbi amali ala fe ni sara na abi ka abisha kun ni sara na besi marshila amani sidi ala fe jama usila hella ala bulu hella وهرما على حدان يروقيا صلى على النبي الكريم نعم الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم ايوه مريم ni munu musa ko mawludi tibe o pata moya amoro rasa kitabu minamela ka kuma kono kitabu tibe ko mawludi ka feti keli mawludi la mo ya de ka forma au yere ka tam ma se folo ne ala sonama an karamo da na se uluma ako feti mawludi feti sema ni ko mawludi feti sema ni ko ne la mo kafiri yere mawludi feti kafiri afale kafiri ke ko kira mamudu barngela ako ni ka horonya ayi do muso ka horonya ko te muliya ko afedi akano ni dongeje na قال الإمام أبو الشام قال الشيخ النوري ako ni nana sheikh mamiye ya sheikh nuri ma yemina na sheikh nuri ma amna kuma min langa de sisa amna ko de ma sheikh nuri don ba bado sheikh do islamiyya ne ma bado a cikin ku be akwai da kuma kitabu mi mona amna ka kuma de langa de sisa in ne kan lo da Allah ne ya ومن آثار ما ابتلى في زماننا akadi an wallabana mu'minuna niki an wallabana mu o khoy alaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abana labana mu'minuna niki adi biane sahabi fas akakane mishu fara sawo fara jendo jenna to timila nyimila duna fando be dunu ke kafa kalima bawo ma kabe ana labana mu'minuna nyene ka hanya rubu tema kaniya bora le bora nyene shibi nyene ke kana kuma be ni mo ma fe ni so mi mo ya le to so kuma ya na ما يقال كل عام في يوم رجل من قول النبي صلى الله عليه وسلم apo ikado mo mo fe ida utiwa ka mifo apo ko mo ya mo fe mo le pera mi ga ko don bo le pera mi zo no ka na de mawludi mo bi baraka ke baraka ke mo be mun la ka baraka mama ke hadde ma do ko ate mo do akake ya famya ikabuti ko mawludi ke ko ka mawludi ke hadde ni e ma do ke ko ko ba jira ki kana na jira la ka ake ko mo wa ga ke mo ma sabu be ga mi ga do ba be bulu no ala kira mo mo ka bangeli
bangili ka bɛ rabi awal ma o sultani kelen na an b'o labɛn ka dugu ye sinna ne ma fili o de wa aha donc o la bɛn kɛra o kan diinɛtigi bɛɛ b'a dɔn ko o ye tɔn min ye o ma wuli dɛ o ye tɔn min ye o kɔrɔ de bɛn kɛra o kan bɛɛ bɛ ka o baara fana kɛ aha na o ko o b'a kɛ sarakatu bɔli la sarakatu bɔli u b'a kɛ o la sarakatu ɲuman ko don dɛ u b'a kɛ sarakatu bɔli la na ani ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲumanya ye ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲumanya ye ka ɲɔgɔn ɲumanya ni yamaruya ni ɲumanya ye ka ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kɔngo ma n'a sɔrɔ a faamuna ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kɔngo ma o ye jumɛn ye balimakɛ ne y'a f'i ye sisan ne kana sonyɛni kɛ kana jɛnɛya kɛ kana nkalon tigɛ kana namara kɛ n'olu tɛ kɛra tikun ye n'i y'o kɛ n ko kisi tɛ sɔrɔ kisi sɔrɔ mun na ɲumanya tɛ ma hinɛ i ba la hinɛ i fa la hinɛ balimaw la hinɛ i ka denbaya la hinɛ i denw la hinɛ fantanw la hinɛ misikinaw la a ko o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ne b'a dɔn bɛɛ sabilen don min maa si tɛ yan min nɔgɔlen don bɛɛ sabi la an b'a fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i sabi bɛɛ nisɔn fana ka diya mɔgɔ si kana dimi si kɔrɔ yan kana bɛ kɛ min kan i sɛbɛnnen kana sigi yan kana dimi maa kɔrɔ non i yɛrɛ ko nisɔndiya an bɛ nisɔndiya kɛlɛ de kan ani juruya fa kɛlɛ nisɔndiya kɛlɛ de an b'o kan dɛ kana i dusu kun maa si kɔrɔ yan yanni i ka bɔ so kɔrɔ n'a sɔrɔ i dusu kun na min kɔrɔ fɔ k'i yafar'o ma hali n'o tɛ kuma i fɛ yafa ma kuma a fɛ hali n'a ma kuma i fɛ yafa i ka kuma a fɛ But the Nusoya do it, the Shashikun did be. Salamo, Salamo, more for Salaman, Salaman, Salaman will be a Nusoya do. Better is that way, that he may not take a funny minute for no for a good groupie. All not of a word of carpool or go. He might not present Saturday. For a fireball again. Or betting Saturday. And Nusoya Cassi. Now. Ako onyɔyɛ mi fana filɛ nin ye bi onisɔndiya mi fana filɛ nin an y'o fɔ a ye ka ban ko sagaw fagara misiw fagara malow tobira o kuma ka ɲɛ fantanw na ka ɲɛli kɛ fantanw ye bi ko mun kɛra ko mamadu bangera tani bɛɛ kan k'a dɔn bi ko dɔ bɛ silamɛw bolo bi tani ma faamu hali n'i sigiɲɔgɔn kɛlɛ a k'a f'i ye a k'a k'a dɔn ko dɔ bɛ silamɛw bolo isinywa kana kafiri iba munne mbado na kadama abafu ko munne bi ba ko no ko biye Muhammadu ka bangili ni Isa ka bangili sara ko fetire menna Muhammadu sara bangili sara ajaru la ko bi be ka ko bi menna akaraka ngana o fana ke be tu be ka suno kono bala ko kono sugo bala ko kono lebo bala di kono tigaw bala yo furra jisu mala mo o ma sa ala barkada Oba, ay hina nyona, ay musoja nyoko, ay nyumaya ke nyoy. Nyumaya ke bila, bado nga supeka sabulu. Daga nga sumi ko ni nga to dama ko ni nga tama nai. Ye ko mamba kede. Bado mo ka sabulu, daga na mo ni za ko dama ko ka sani me ka ko nai. Ye ko ba ke ya ke mo ti. Iwaro kata roza juu ya lala chokoroba ba dizenya to bima ka chama bono ngele aledu eki dana teranido san ka bulle vlado okono ka chokoroba na ka mzee ramo okono yesara ka tubabo ye kubake abira biere ya mukawa kwa sababu ko bile ko mo rubangira elimo bamya karamake wale mai teki je ka mobiliza ipo la kete ko ki domai abiyenga kwe mwe ka tekele ko mungara ko bi kera mo ka bangili ako anega nyire bide akato ko anwa nombo mi mambu ni asoroli na sanga mo na fa bi beta ka do bi ko na bo tika ibi ibi tara ki koza on yere ba ta sa ka nyo na o kono fe ale nyire ale nyuma ya ke nyoyi ni ba ma ke be fan mo ba fani fanale fan ko fa ne sababi
ne kama ala hinɛ ɲɔgɔn na n'an hinɛna ɲɔgɔn na diɲɛ ala bɛ hɛrɛ k'a kɛ lahara an bɛ taa fana sɔrɔ ala bolo na شعر محبة النبي صلى الله عليه وسلم. أقول ما هي النوع لا بسيرة على كلام محمد كانوا يجرا. الكلام كانوا يجرا أونا. بينهم ولا كانوا يجرا. أبغى أيا كوكيا كانوا تشين. نجرا كانوا بأونا. أونا كانوا يجرا. أما كانوا يجرا. كافين يجرا كانوا يجرا. نسوي إبما ترى كمين يجرا كاري كاكو. أنا مين بني. Kalau ni mami misal kamera yang dikerana orang maya di sini dulu tu, jangan langsung dah mati. Hari dulu jangan lewat, kamu jadi ni seorang orang kerja, tu ni dia masuk aku mau urut bangladesh. Kerana bang, awal mereka lah mobil dia di mana? Bukan lagi mobil seorang aku punya lah, aku mau urut bangladesh di kusunya ni orang. Ini house orang ada. Kerana bang ya, aku pernah saya, aku ada ni orang. Makari nyona kona bisefa be alakira mamuka kanunifu na wada nemi ani alakira mamuka bunye bifad fa'il zalik an bisukona alakira ka kanu anaka bunye fo an bisukona ati mawasa fo mamuruma ko me mamuruma fe akanu belela dela ka fata bisukona menu mawuru ni kanu dra bisukona wallahi ibe minge kanu ko se me fe minge adon kwa mara na bifam kanu ko so mo be dujo kana la tie di moma kanu ko so dole muso so bali kanu muso ka fo ko ne ngam so di ma kanu ko so na mo ka di ko di la ko mi ade erma bam kanu ko so dole du so ka ma ka bi ala ya da ama tere so kanu ti ko ne ade o ba ne kanu ye ma tai ne ba do mo ru ma do mta ne kanu ye ma tai mo ru ma do mta silame a tere se go ta ma bi ka ulo fo na wa shukrullahi ta'ala ane ka ala barakata ya ma ko ni ko bi chama ane ka ala barakata abi ala barakata ala ka ala barakata na ala tira ka sa do alama bi ibnati shani rasulullah sallallahu alaihi wasallam anka ka ala barakata ala here ba mi ge awni no wi Cherifla ba bangi ka di awmanu Muhammadu amna tu bi abdullahi bi ala mi bangi awni awna ka nuso janu de ka ala barakata alladhi arsalahu rahmatan lil alamin me ala kira mi ma ala min ci ka ke tirenye kana awma ni hire ala min ci kana awma ni hire ala yo bi fo ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin akuma ma orche awma fo boso nyati ko aka hire dan fe Messieurs les imams, je voudrais saluer l'ensemble de la communauté rassemblée ici. Je suis venu ce soir pour partager quelques moments avec vous à l'occasion de la commémoration de la naissance du prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam. Nous pensons qu'aujourd'hui est un grand jour. Il n'est pas seulement un grand jour pour la communauté musulmane, il est un grand jour pour le monde entier. Parce que les œuvres du prophète, n'ont pas servi qu'à la communauté musulmane. Les œuvres du prophète ont servi à l'équilibre de la communauté et à la vie de l'ensemble de la communauté. En tant que député de la commune, c'est une obligation pour moi de venir aujourd'hui auprès de vous. Mais je voudrais profiter de ma présence en ce grand jour et avec la permission des imams pour passer un message à toute la jeunesse et particulièrement à la jeunesse musulmane ici rassemblée. Nous sommes dans le feu de l'actualité et pour ceux qui vont sur les réseaux sociaux,
nous avons constaté que dans une partie de l'Afrique, et principalement en Libye, des enfants, des jeunes, qui n'ont rien demandé d'autre que chercher le bonheur mieux que ce qu'ils ont, se retrouvent dans une situation qu'on pensait avoir oubliée depuis plus de 50 ans. On nous dit, et cela est confirmé, que des hommes sont vendus aujourd'hui, mais pire, des femmes sont violées, des hommes sont traités en femmes, aujourd'hui en Libye. Il y a quelques jours, le président français était au Burkina Faso. Il parlait aux étudiants et à la question de l'aide des étudiants par rapport à cette situation, il a eu le courage de dire qu'il n'est pas responsable de ce qui se passe là-bas et qu'ensemble ils essayent de trouver une solution et qu'il fallait qu'on prenne notre part de responsabilité. Malheureusement, nous n'y étions pas. Mais si j'y étais, et j'espère qu'il entendra ma voix, la seule chose que je veux lui dire, c'est qu'il est responsable de ce qui se passe là-bas. Parce que le premier responsable de ce qui se passe en Libye, c'est celui qui a tué Kadhafi. Et donc, c'est la France qui a tué Kadhafi. C'est la France qui est responsable de ce qui se passe là-bas. Quand Kadhafi vivait, la Libye était l'un des pays les plus paisibles d'Afrique, où même ceux qui ne travaillaient pas avaient un salaire, où la justice et les lois de l'islam étaient pratiquées. Si aujourd'hui l'extrémisme se développe en Libye, c'est la faute de la France, ce n'est pas la faute de quelqu'un. C'est malheureux. Mais je voudrais profiter pour lancer un appel aux jeunes pour leur dire qu'on ne va pas pleurer tout le temps sur le mal qu'on nous fait et leur demander pardon. Notre pays, qui a eu la chance d'avoir des bonnes terres, qui a eu la chance d'avoir la bonne pluviométrie, peut nous nourrir. Comment pouvons-nous comprendre que nous avons autant de mères malheureuses qui cherchent à manger alors que 60% du maïs qu'on mange en Côte d'Ivoire est importé d'ailleurs et nous avons des terres pour planter du maïs? Alors je demande à mes jeunes frères qu'on fasse un effort pour utiliser nos mères pour nous nourrir, pour aider nos parents. Si on veut aller en Europe, le chemin de la Libye est un chemin dangereux. C'est un chemin pour perdre la vie. Et je leur demande pardon qu'on fasse l'effort d'oublier ce chemin. Et qu'on fasse l'effort de pouvoir nous ancrer ici même, chez nous, pour pouvoir avoir de quoi manger et de quoi vivre. Chers imams, je sais que chaque jour que Dieu fait, vous prodigez les conseils nécessaires à nous tous. Mais très souvent, quand les imams prêchent, on ne les écoute pas. Au moment de la prêche, souvent on dort. Parce qu'on ne sait pas que c'est de là que va sortir notre bonheur. C'est de là que sortent les enseignements qui nous permettent de marcher dans la vie. Que Dieu nous aide à ouvrir nos oreilles, à vous écouter, afin de recevoir de vous. Parce que quand vous êtes là que vous parlez, ce n'est plus vous qui parlez, c'est le prophète Mahomet qui parle à travers vous, qui nous parle à travers vous. Et que nous puissions suivre les enseignements pour que cela nous serve et que cela nous aide à vivre pleinement chaque jour. Que vos conseils nous donnent la paix et que Dieu fasse en sorte que ce jour fort, ce jour où nous nous rappelons la naissance d'un grand homme, puisse être un jour de bonheur pour nous. Et que ce jour puisse être un début de bénédiction pour toute la jeunesse de la Côte d'Ivoire, pour la jeunesse de San Pedro en particulier, et pour la communauté musulmane en principal. Que Dieu nous donne le mérite de ce jour, mais qu'à partir de ce jour, il nous donne la bénédiction de suivre et de vivre dans la paix. La paix à l'intérieur de nous-mêmes, la paix dans la communauté musulmane, et que cette paix rejaillisse sur toute la Côte d'Ivoire. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup pour ce rassemblement. Amen.
Kalekuta, Angle, Oyimande, Alaba, Kalekuta, Meno, Ametuina, Aladi Johnson, I don't know Alala, Dalati, Nafota Dika, Anafoy, Nafona Bobby Bardia, Ayabarake, Wallahi, I got Latini, no somebody Latini, no somebody Latini. Name the same out there Latini, how the air Latini, never, Nalay Tarakama, I could eat check at the Singapore way, Hana Dana, my Tina Yuta alone. I tell everyone, I don't fool about the another day, no, neither a music like it. I mean, you know, keep myself. Hello. I got neither man running away. I have been to carry. Hello. Never I can't even. Never for a month. I was a disaster. My Mr. Near disaster. Near Bayani, but we are sabotage. Not be. Most of these are be by the home of their own room. Madam, here is Sugar. First, you can be borrowing. Madam, here is Sugar. No, Sugar. Au lieu de chercher à posséder des millions, il vaut mieux être millionnaire soi-même. Alors, dis là où il y a un million de moments. Allez, Barak. Allez, on va pour bien gagner. Nous, y a d'armes. Nous, ne va pas nous dire. Nous, les tailler. Nous, les finir d'armes. On va pas gagner. Il va le sauver. Il va le gagner. Nous, même pas les tailler. Mais on ne va plus compter à nous. Mais on pour la porte à la café, ma ouais. Kuti ya fahamu mambo. Allah. Kaisa bisa. Ni gagné. Ni gagné. Munati shiri. Allah. Munati ka bari maki. Haka sasa halibar. Wallahi. Chau wali baradila. Wali kompila. Ni mo jafa di wakati. No wali kalama dodo. Ina dogo. Premier gaou n'est pas gaou. C'est deuxième gaou qui est niaka. عليك على والله عليك عفو عليك على فيام ديفا عليك سلمني أنا دفع عليك أنا على سبسو وما ناس وقت اللي دفع أنا تني ني أو خبري أمر فو كتير عفو ني ما بيعنا ني ما تشدو أكيد ما صدقني ما نقول ويا قصة إلي أدي ألما على كأيما كفاية أنا على تيري ني ما بيعنا ني نلا كفليك أنا على تيري إلى مولود أقول يا قصة إلى شيئا بقول يا قصة كانت الجوانة وأقول يا بركة قصة على كنيني على كنيني على كنيني تبارك على كدي على كوجيفا وكل فانية ولا بيدخل كنا نقول نفرقنا أنا سينويه مكوانا إذا فافرنا أمي يا كذا ترى نسمع يقول فارق مني زمانا أبغى نشيل يا نبغى سمعني مدري ولا مني إذا كان يقول إذا كان يقول إذا كان يقول نكتب فريق على نكتب فريق على هاي ما تبغى ليش هو حياتي عليه ليش هو ميتوك على كوكا على كشيني كنادي على كدينا كمان على كان عمر على كان عونيسا على يوميتا دفع على كان نور على يوميتا على كوكا الدنيا على ككنة على كشي على كلا كمري وكمان الجيك فونون في سيدا أوان كان مسوق كفاية بدون من مدينة أيام كتير ويا فونون في شريعة وبيبي ولا عمنا كتير أيام بنيتا بي أيام بنيتا أيام بنيتا تلاقي هون يا بعنا هون من مسألة هون مسألة من مسألة الله أكبر هذا يا فنسون بيانا ولا
amma mata Abdullahi apa na baya ta dumi nam udah san cikin rutawan ba na faruwa ba ko na kira ka baya ta nam unale ya ne fokere udah san nuna wa fa ibarka soro ma se baya ta ni ma wa fa ibarka soro e ka baya ta ba ni ka ko Allah asibaka fa ko ni sikatan da ba udah so ba mi dum barka ma no okere nam desan kira okuka ni me barka de sare na tu Allah desan nu labe okuka nam ko na kira ka mi ka o jora abina fu mi ya he para no de dia anti ma ni ma ko ba la to na ba ti ma anta fali una de desan nu jo mi ya nam abina ke ya ko jabana ki foshi ni to ba de dia akunda dia kira ya de me ayela ko akira ko chon Fort Abulai. Aku inna ubuno abi. Nina fadili. Horrible beat. Ay, attack it. Yeah, attention. Now, you are true. Touch your butt for the ay, atina. Morning to the touch your atina. Sigatan. Tuma tinda fata. Menura mara kumbu ba ba chef ha. Aba ko tandre. Mura mara kumbu. Ba chef. Mare. Hayya hukuma tare dan rude ku sigatan la ulballa me ko kala ni okaka ala ko kwale nam malu kana ta dai tudi akol awani ma yaringo afu bi ahdi fi bi ahdi Allah awani ko wada mena na ala laiku aka dafa na ala laiku aka dafa na dafa na benta dafa Oleh bari anai dua, oleh di gelap di fasone, di gelap ada sabla, no, ya ada sabusor, ibu sania, kerana man zakar, dia sani isra, alafi mungesa, lagi ini ala cek, oleh kido aljina, oleh alapu, ni ada lagi dafa, ni ada bita dafa, kido aljina, ni kan, orang ayam bimbing, siapa yang ada itu kau, ikan lagi. Hoi, ate, hoi tam. Doa ma bola ina ina. Mutubu. Kau ni ina ko. Ai, tak pun. Doa anda sa. Bola ina ko be ko ba ma ko ni. Ko ba ma ko ni. Ko ti ma. Aku boleh tinya. Aku boleh apa ni. Kena na ni to. Ma ni ni. La na ni ba ma ko na. Na ko ko. Ni ya ko ti. Ko ma ba ko na. Aku ka ni. Tabu. Na ba ko na. Iba ko. Sama ya ko na. Nabi Allah itu Nabi Allah itu wikan itu alboke saya mengatakan saya pernah Allah berkenapa nebo apa fantis lafar alak antes lafar alak antes syirik antes jenayaki Antang tubuka anje faka. Ante nama ke ambul koro, anta ke ansin koro. Nikra Muhammad ye amda baran mamila ambaki. Alhamdulillah rabbil alamin amba fuka wali mando akanya madalla ni tuyanye Côte d'Ivoire San Pedro Jamiatu Ansardin tonde unka mauludu keneka nangwa mako bangini shu ni nyona chama be ala bolala ko irane naula wali ni wali mando ka takadi San Pedro kauma anu kanu nyogon San Pedro na lamunun dugu bela jele gabiaji me aji fokata se subrema amba fo san chama mauludu ala ko irane naula wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wili la hangalondi zega tiemi tinya wili la fala kachideme tinya wili la hangalondi zega tiemi tinya wili la fala kachideme tinya wili la
se ka tiɲɛ